Absimilai Maliactu.ga don kibaru kɛnɛ kan bi kibara m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ kajolo mara la yirala ka fɔ maa naani kɔni bɛ yen nɔ olu ni tora ji kasara kɔni na ayiwa kibara min sera ma o y'a yira ka fɔ ko ni waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra alamisa tɛmɛnen ayiwa ko nin kɛra banaso de ni ale yɛrɛ bɛ furu komini na ni u bɛɛ lajɛlen bɛ kajolo kɔni mara la ko nin kun ye maa dɔw de ye ko olu kɔni kun bɛ fɛ ka tɛmɛ kulun na k'u maa 8 kɔni don olu kun donna kulun kɔnɔ ani motoden 2 ani minɛn caman kɔni o kɔni donnen kulun kɔnɔ k'a fɔ ko o bɛ ba tigɛ tuma min na ni maa kofɔlen ninnu kɔni sera ji camancɛ la kulun kɔni dafirila ni maa kofɔlen ninnu ye ayiwa an bɛ yɔrɔ min na ko bi a yirala k'a fɔ ko maa 4 de kɔni bɛ yen nɔ n'u olu ni tora ni ji ka kasara in na maa tɔ ninnu kɔni olu kɔni bɔra maa dɔw yɛrɛ kɔni joginna ayiwa kibara fɔlɔ minnu kɔni y'a yira o y'a yira k'a fɔ ko kulun tɔgɔla in yɛrɛ kɔni ko ale kun man ɲi kosɛbɛ ani ko ani jama kɔni cayara kulun kɔni kɔnɔna kɔni ma ko de nana ni kasara in kɔni ye tuma min na kɔni ni waleya ninnu kɛra ci bilala k'a fɔ mairie maaw mɔni ma ale ni lakana tigilamɔgɔw ani kɛnɛyaso tigilamɔgɔw olu kɔni bɛɛ lajɛlen sera ni yɔrɔ kofɔlen in na ani ka taa dɛmɛ don banabagatɔw ye olu kɔni tilalen o baara ninnu na o ye tasibila kɔni fana kɛ banbagatɔ ye ayiwa an b'a yirala k'a fɔ kuluntigi in yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ale kɔni bɛ finitigiw ka bolo kan sɛgɛsɛgɛli okumu kɔnɔna la ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibara wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ kɔna a yirala k'a fɔ ko finitigiw ka dagayɔrɔ kura dɔ dayɛlɛla yen nɔ ayiwa kibara min sera ma o y'a yirala k'a fɔ ko ni dagayɔrɔ kura in kɔni dayɛlɛla tɛnɛndon Septembre kalo tile 16 kɔnɔna na kɔna yɛrɛ dugu kɔnɔna la an b'a yirala k'a fɔ ni dayɛlɛni kɔnɔna na maa min kɔni tun bɛ yen nɔ o de k'a fɔ minisiri min sigilen bɛ lakana kɔni koɲɛ kunna ni ale yɛrɛ ye General Salifu Tarawele ale yɛrɛ kun bɛ nin kɛnɛ kan ani kɛnyɛrɛ ye maa minnu bɛ yen nɔ ni an b'a f'u ma kapsayɛl n'olu kɔni bɛ dɛmɛ don Mali ye lakana koɲɛw kunna olu fana kɔni kun bɛ nin yɔrɔ kɛnɛ in kan ayiwa an b'a yirala k'a fɔ ni dagayɔrɔ in kɔni kɛra kɛnɛjɛba ye kɛnɛ min kɛnɛ la a ka bon kosɛbɛ ayiwa o kɔni kun na a yirala k'a fɔ ko ni dagayɔrɔ kura in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ walasa lakana bɛ se ka kɛ an ka jamana camancɛ yan fan fɛ cogoya min na ko o la to ni yɔrɔ ni kɔni dayɛlɛla ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen min yɛrɛ ye k'a fɔ ko kana ni ale yɛrɛ ni kɔnɔ fana ma ja min yɛrɛ ye k'a fɔ ko finitigiw ka dagayɔrɔ kura dɔ fana dayɛlɛla yen yɔrɔ kofɔlen fana na a taara o fana dayɛlɛni kɔni na ayiwa hali bi o kun kɔnɔna la Union Européenne ka lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko ni yɔrɔ kofɔlen minnu dayɛlɛnen filɛ nin nɔ ko a tɛna dan o dɔrɔn ma ko don n'a nataw ko finitigiw ka dagayɔrɔ caman kɔni bɛna kɛ an ka jamana camancɛ yan fan fɛ walasa lakana bɛ se ka sabati cogo min ni yɔrɔ kofɔlen in kɔni na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Isayi Mari ni ale kɔni ye cakɛda ye n'olu b'an ka jamana kɔnɔ walasa ka dɛmɛ don an ka jamana taaɲɛ ko kɔni na olu kɔni ye kalanyɔrɔ 35 kɔni bɔɲɔgɔn kɔ kɔni dayɛlɛ Gawo ani Menaka ayiwa kunnafoni min dira ma o y'a yirala k'a fɔ ko ni jɛkulu ninnu ka baara dɔw senfɛ baara minnu sigilen bɛ denmisɛnninw ka kalanko kɔni okumu kɔnɔna la an ka jamana kɔrɔnfɛ yan fan fɛ ko o de okumu na n'u kɔni ye ni kalanyɔrɔ 35 kɔni dayɛlɛ ni yɔrɔ kofɔlen 2 in kɔni na ayiwa o 35 kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko dɛmɛ bɛna don funɛnkɛnɛ minnu ye k'olu si bɛ taa k'a daminɛ san 15 kɔni na ka taa bila san 25 kɔni bɔɲɔgɔn kɔ la ko dɛmɛ bɛna don olu de ye wa minnu kɔni kun ye kalan daminɛ n'olu kɔni dɛsɛra ka kalan jɔ ani minnu yɛrɛ ma taa kalanyɔrɔ kɔni na ko dɛmɛ bɛna don o ma kofɔlen ninnu ye walasa u bɛ se ka u yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na ani u bɛ se ka ko caman kɔni ɲɛnabɔ u yɛrɛ ye cogoya min na o hukumu de kɔnɔna ni ma kofɔlen ninnu kɔni ye ni baara ninnu kɔni daminɛ wa an b'a yirala k'a fɔ ni baara ninnu kɔni hukumu kɔnɔna na maa hakɛya min bɛ se ka taa a bɛ taa maa hakɛya 2000 ani kɔ kɔni bɔɲɔgɔn kɔ na denmisɛnninw kɔni na ni maa kofɔlen ninnu kɔni ka baara kɔni bɛnnen bɛ nin ma u ka ni baara kun tɛ dɔwɛrɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko kabini wagati jan gɛlɛya bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko o ni gɛlɛya caman kɔni don wa ko ni baara in bɛ ka kɛ walasa u bɛ se ka nɔgɔya sɔrɔ u ka kow la cogo min na ani an ka jamana yɛrɛ bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na ayiwa kibara kuncɛla kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ sanfɛ kalanso ekɔli karamɔgɔw kɔni ye baarabila sɛbɛn dɔ bila min bɛ taa tile 2 baarabila na n'o daminɛra kunun talata don a bɛ taa kuncɛ bi Septembre kalo tile 18 kɔni kɔnɔna la ayiwa kibaruya min sera ma o y'a yirala k'a fɔ ko ni ma kofɔlen ninnu kɔni ye sɛbɛn kɔni bila minisiriso min sigilen bɛ baarako kɔni koɲɛw kunna walasa u ka laɲiniw bɛ se ka sabati ayiwa an b'a yirala k'a fɔ ni ma kofɔlen ninnu ka laɲini tɛ laɲini wɛrɛ u ka laɲini ye laɲini 17 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ ye o laɲini 17 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ la laɲini fanba yɛrɛ kɔni ye min ye
min ye k'a fɔ ko sanfɛ kalanso kɔni na ko o ka lakana kɔni kɛ yen yɔrɔ kɔfɛlen ninnu na ani ka yira k'a fɔ fana min yɛrɛ ye olu sanfɛ kalanso ekɔli karamɔgɔw ye ko o ka so dɔ di olu ma walasa a bɛ se ka kɛ olu dɔrɔn ka sigiyɔrɔ ye ani n'o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ min yɛrɛ ye k'a fɔ ko ka dɔ fara u sara kan ani min yɛrɛ ye k'a fɔ ni ɲɔgɔndan bɛ kɛ sanfɛ kalanso la ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u olu kɔni bɛ lakɔlɔsili kɛ o ɲɔgɔndan ninnu na ko ka olu ka o ɲɔgɔndan lakɔlɔsili wari ko ka u sara u ye ani k'a fɔ ko baarabila dɔ kɔni sen fɛ ekɔli karamɔgɔ 10 ani kɔ kɔni bɔra baara la ko ka tila ka olu ta tuguni o n'a ɲɔgɔnna caman o de kɔni tun ye ninnu ka laɲini ye wa an balimaw ni ne tun ye kibaruya ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la